Denis Bonga. N'a pas joué à Saint-Etienne. On a watché dans l'école de Saint-Etienne. Et c'est Los Angeles. Los Angeles FC. Nous, Californie, toi. Ah, ça n'a pas contrat aussi. 5 millions de dollars. Il faut que nous ayons Maxwell Cornet. N'a pas poursuivi là. Là, je vais savoir Andoula. À quoi le poursuivre là, c'est West Ham. À ce contrat, c'est jusqu'en juin 2027. 21 millions de dollars. Moi, Jordan venait tout. Dans le je vais savoir en économie. À l'école de Oromala. Ah, c'est Marseille. À ce contrat, c'est Marseille. 11 millions d'euros. Marseille aujourd'hui, Oromala. Donc, moi, parfois, les taxis, c'est officiel. À l'école de Toulouse, c'est Lille. C'est un contrat, c'est 3 millions de dollars. Attends, vous avez venu. Canadien, on a dit Ige Igbo. Je vais savoir en Sabala. À cause de la signe de gang là, c'est là en France, on en a 3. Donc, c'est un contrat, c'est 3. 4 millions de dollars. L'autre gauche espagnole, mais là, je Pluton. L'autre gauche espagnole, mais là, je Pluton. Là, tu as Marc là, je vais savoir en Sabala. À cause de Pluton, là, c'est celle-ci. C'est celle-ci. Moi, celle-ci. Nous, encore, on se le Guardian. Vous par ça. Avec celle-ci, vous pouvez venir à Bencola. Dans la bouche, mais là, j'ai espagnol, on avait joué celle-ci. Là, tu as Marcos Alonso. Là, je vais s'en bisser à Nicolena. Donc, vous par ça, celle-ci, vous venez à Bencola. Basa, avec la Jérusalem, avec la Sierra, la Sierra. Comment aller? Attends, moi, Brésil. Wa tombe ne courant chance à présent ko non suma ko sa ko albe faka ke sanon la ka équipe là John Brésil équipe présent courant chance ko be faka ke sanon la na sanon la chiba sa bisa no la au fana mais tuki ton fana no kalata saray au fana présent ko ba fait mais qui sanon la ma son équipe flash là a mo be ligi de là Robert Cristiano aya pour bien ajeo Barça ko Cristiano le tayina Nous, ma c'est nature, là, je Alex Tel, je vais savoir en économie. Là-bas, Abnata Sevilla, Abnata Prela, la cour avec ses noms. Moi, Georgino Vinaldo, une finance officielle. Moi, PSG a prêté au Roman, avec option d'achat 8 millions d'euros. Là, il rencontre Tchamantaïna. Nous, ça a qualifié Ligue des Champions. 8 millions d'euros. PSG m'a voir sans définitivement. Moi, Giorgio Vinaldo. Zumurno, c'est Zumurno Ratona. La méthode qu'on a fait dans ça, on a fait Italie. Ou à ton menu, salaire Nitana. Il offre que 5 millions d'euros. Il y a Messi. Devant ces centrales minimales, on a ton boire qui est quoi. Là, je vais savoir Andoula. Oui, 5 millions d'euros pour le Messi. Messi fait la tête au main. Messi va la voir à 10 millions d'euros d'où. Salensana, au Laban Koubnata, à Koubna, au Laban, 7 millions d'euros. Pour nous proposer Messi. Où est-ce ici? Nous avons dit ça, Brian Bemo. Je Brentford. A décidé de jouer Cameroun fait. Donc Brian Bemo. À jouer la France nationale de Mson fait. À jouer la Cadeni Junior là. Donc nous voici a décidé de jouer Cameroun fait. Donc on a joué. Mais par ça. Barcelone. 52 millions d'euros. Piqué quand tu veux par ça là. Gérald Piqué. 52 millions d'euros. Piqué est tombé ça. Tombé à la joue qu'elle tourne à tout. Aïe. Piqué nous met là-bas. Barça fait comité directeur. Alors là. À quoi action est ça? Le conférence officielle du Bana. Au Bana. Le lieutenant Ménage joué dans le Madrid là. Là, contre Bana, là, notre Isco. Là, je vais s'ambier, ça voilà. Tiens. Ah, c'est FC Séville. Ah, c'est un flat contrat aussi. Moi, Malmo FF. Tiens. Attends, c'est là, mais là, tu vas me mettre Bouya. Là, je vais s'ambier, en ouvrant là. Il va falloir, à Marach, nous avons fait. À quoi dit? À quoi, avec Marach, je vais calculer mon clé de m'aider. Tiens. Mais Marach n'a qu'à le masser avec Kenakan. A ka tourner Malmo FF. Puis à ouvrir le téléphone, Malachi la scellé. Quand il était là, on a Suède. On a contrat signé, au contrat c'est à Blanc, à Malachi. On a obligé là, quand on a contrat signé.
kɔrɔkɛ tiɲɛ o de ye furuso in kɛ ale place la o bɛ se ka kɛ ok par procuration donc an yɛrɛ b'o caman kɛ yan nɔ an yɛrɛ b'o caman kɛ yan nka ni ɲɛbɔ ka image dɔ la cɛ a kɔrɔkɛ in ou bien a dɔgɔnin don a b'a fɛ ka bisu kɛ kɔɲɔmuso la dɛ o man ka kɛ dɛ o tɛ bɛn dɛ wa parce que o ka procuration tɛ ka tigɛ mariage n ka t'i ka fɛn célébrer kɔfɛ dɛ o b'a la o ne ko den ma e bɛ sɔn ka kɛ a ka cɛ yanni kɔrɔkɛ janfa dɛ ayiwa mun ye coureur de le sport tiɲɛ u ko PSG u bɛ négociation avancée la avec Naples awɔ u bɛ ministre min n'a tɔgɔ Fabien Ruiz tiɲɛ n'a si bɛ san 26 la kosɛbɛ kɛ 25 millions d'euros PSG u bɛn'o de don a la k'a ko a bɛ ɲini ka sira sɔrɔ PSG bɛ ka joueur ta ɲina dɛ o bɛ renforcer dɛ u b'u renforcer dɛ ligi de ko b'u ye o u bɛ fɛ ka ligi de sa ligi in tali de ni b'u ni kan awɔ mun ye anglais kɔni n'o ye Vermeer kosɛbɛ entraîneur Manchester United entraîneur n'o ye Erik ten Hag awɔ a renseignement ta il est maintenant avec jouer Bayern Munich la n'a sɔrɔ le roi Sané kosɛbɛ n'a si bɛ san 26 la awɔ o waati n'a renseignement ta dɔrɔn kan tabarikala donc a ko a bɛ sen na ayiwa mun ye Dortmund Dortmund u bɛ ka remplaçant ni Sébastien Haller la kosɛbɛ u ye milieu de terrain sɔrɔ awɔ u ye remplaçant u y'a sɔrɔ alors Sébastien Haller o waati na testicule o ye jumɛn cɛ o ma ɲi dɛ o y'a mɔgɔ ye mɔgɔya awɔ o de bɛ k'a dimi donc a kan ka kalo dɔ kɛ o traitement na donc u tɛ se ka sigi a taga tan yan kosɛbɛ u y'a taga français min bɛ n'a bɛ jouer FC Cologne n'a ka contrat banna awɔ n'a sɔrɔ Anthony Modeste n'a si bɛ san 34 na kosɛbɛ kɛ donc mun ye Dortmund u y'a ta 6 millions d'euros u b'o d'a ma par an bɔra nin fura ka gɛlɛn wa a kɛra an ka wusu a b'a wele k'a ka na wele kɛra an ka wusu donc Mali la mun ye Ligue de Segu kosɛbɛ minnu a sigila gɛlɛya kɔnɔ o kɛra mun ye Musafa Mayiga tiɲɛ ale ye fédération ka ligue président ye mun ye Moriso ale fana ka bureau sigi fédération bɛ mun de kɔnɔ c'est Musafa ye awɔ tiɲɛ sari bura wulan kelen ko kɛcogo ye min ye mɔgɔ kunkolo fila depuis a ma se an y'a dɔn k'a bɛ kɛ nin kɛcogo la parce que kanda fila nana ka doucher commission électorale min bɛ fédération mali football la ale tun ye kanda kelen ka candidature rejeté ko sous faute de résidence k'a sigilen tɛ segu ayiwa olu fana dama kasi sɛbɛn don min ka dossier rejeté la ko kanda tɔ kelen fana bɛ yen ko fana a kan ka parrainer au moins avec 3 voix ko voix fila dɔrɔn de ye musaw fana ka dossier parrainé bon mali bɔlɔnna k'o don mais o dossier a bɛ n'a fɔ o ma examiner ɔ kanda kelen kɔni commission électorale mɔgɔw bolo ani bureau exécutif bolo o de bɛ taa élection na an ye kibaruya min sɔrɔ kunun segu an tun tɛ yen dɛ élection kan ka labɛn yɔrɔ min na yarɔ faamaw tun y'u wele ka kuma n'u ye bɛn ma kɛ ko la élection kan ka kɛ yɔrɔ min na commission électorale mɔgɔw nanen yarɔ n'olu bɛ na ni sɛbɛnfura dɔw bolo k'a fɔ ko nin ye kanda de ye olu ye musaw mayiga ye segukaw districtw ni kanda tɔ kelen mariso olu ka mɔgɔw ko non candidature maa fila de don n'o mɔgɔ fila tɛ don a ye baara kɛ ka gɛlɛn k'a fɔ ko a bɛna ni kanda kelen ye an ka kanda ye fila de kuma kɔni taara o tacogo a ye kibaruya minnu sɔrɔ commission électorale olu ni kanda tɔ kelen bɔra ka taa fan dɔ fɛ bon après an y'a mɛn k'u fana k'u ye musafu élu an kɔni image minnu sɔrɔ an ye jɔlen carré kɔnɔ anw tɛ district minnu bɛ yen segu district 7 in ani kulobali bakarijan yɛrɛ ma ye kɛnɛ kan kunun a ma mariso ka côté la a ma musaw ma kɛ ka côté la an ye mun mɛn comme an tun tɛ kɛnɛ kan an ye information minnu sɔrɔ district minnu bɛ yen n'olu ye mariso kɔ olu taara fara ɲɔgɔn kan élection kan ka kɛ yɔrɔ min fɔra convocation na lieu min déterminé papier kɔnɔ convocation kɔnɔ olu y'u ka assemblée tenue kunun ka bureau sigi n'o ye mariso ye commission électorale kɔni ma don salle kɔnɔ yɔrɔ min fɔr'u ye ko assemblée bɛ kɛ nin yɔrɔ in na u ma taa ye an y'o fana kibaruya sɔrɔ baara kɔni bannen an y'a ye côté bɛɛ bɛ ka revendiquer sur les réseaux sociaux k'u kɛra président ye fédération Musafa Mayiga de ye mariso sisan fana sera taa san wɛrɛ ayiwa a laban a bɛ l'avantage de la mais bura o de ye gɛlɛya mun ye an t'o fɛ fɔlɔ ta in mankan kɔrɔlen mun tɛmɛna nin CEDEAO kelen de nana dɔɔni ka na ligi kɛ fila ye baba n'ale ko assemblée kɛ a bɛ baro sumuni wele mariso bɛ côté dɔ la mais hakili b'a la baara fɛn o fɛn min kɛ tasi a bɛɛ bi ko kɔnɔdɔ ka kɔnɔdɔ sigi fo ka délégué légitime choisi o délégué légitime choisi tɔ u taara segin segu bureau kan olu ba de ka segin segu élection kan a don yɛrɛ kama baro sumuni ma kɛ candidat ye bilen mariso de ma wɛrɛ taara comme candidat mariso si b'a sɔrɔ an tɛ dugawu de kɛ nin ko in ka kɛ o kɛcogo kelen na tuguni sinon c'est regrettable mali balontan kuma tun t'a kɛnɛ kan an ye mun mɛn an tɛ da o ma an ka dɔn ayiwa mali balontan kɔni a gɛlɛyara
Mɔgɔ kuma na sɔn fiyewu bura mɔgɔ kuma n'an bɛ bɔda ɲini balontan na tɔɔrɔ problème bɛ na mun ma a ɲina bɔda kɔ mɔgɔ ko a tɛ bɔ jamana tiɲɛ yɛrɛ la c'est dommage wari balontan na wari fana b'a la dɛ parce que miliyari de b'a la miliyari kama